Walasa ka jira ko jamana fangablo ma fankelen suganti ni sariya sunba fale ni kalata kambayin hukumu kono o min tɛ jɔyɔrɔ ɲini kalata ye. Jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigira sen kan kambayin baaraw kama n'a bɛ wele nanzarakan na ko collectif des acteurs institutionnels pour un oui massif. Fangablo minnu yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu bɛ tali kɛ gouvernement, Conseil national de transition CNT, Haut conseil des collectivités ani conseil économique, social et culturel. Laɲini ye min ye o de ye ka sariya sunba bolodalen lafasa jamanadenw ye ani jamadalajɛw sen fɛ minnu bolodalen do Bamako ani marabolow kɔnɔ juin kalo tile 14, 15 ani 16. An bɔra ka aw kunnafoli jɛkulu mun na wulada in na n'o tɔgɔ ko collectif des acteurs institutionnels pour un oui massif. O jɛkulu kɔnɔna la mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ, ministre b'a kɔnɔ, CNT mɔgɔ b'a kɔnɔ, au conseil des collectivités o mɔgɔ b'a kɔnɔ, ni conseil économique, social et culturel o mɔgɔ fana b'a kɔnɔ. Ko mun do a ka gɛlɛn parce que n'an m'a fɔ ka ɲɛ gɛlɛya bɛ don baara la. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ yan u donna la u yɛrɛ ye, u donna la parce que u ye fasodenw ye, parce que u dalen bɛ projet de constitution mun bɛ sen na. Kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko nin baara kɔnɔna la ko an bɛ fɛ ka dankari institution, jamana sigilen bɛ institution mun kan k'an bɛ fɛ ka dankari o neutralité la. O de kama minnu b'a kɔnɔna la an b'a ɲini jama fɛ bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ n'an bɛ nin baara la, n'an bɛ campagne na, ministre t'a la, député t'a la, CNT mɔgɔ t'a la, au conseil des collectivités aux membres t'a la. C'est des Maliens tout simplement. Mais on sait également que nous avons nos attributions officielles. C'est-à-dire que Djamana est blabaram na barabin. Mais nous avons une campagne na constitution constitution 8 massif n'ala sonama dimanche le 18 juin au barakon la antega barake ka fo quand ministre donc ante fera dankari. C'est que neutralité là. C'est très important honnêtement de le dire. Mais il y a une constitution et fait projet de société de don. Il y a une constitution qu'on a la force de sécurité au Mouroba donc avec des concernés. Il y a ministre, il y a ministre, il y a institutionnel. Donc on est là, on sait pour que oui massif pour que Baranga Sega la sabati vraiment en djigi baukan en djigi malien beka ante malien bon malien nana munu ma familial bi anda ele no ka nyefuye ka fo Mali nambe nyeta mu no fe Mali kro konala ante se ko soro ka soro ni constitution yi mateme donc vraiment fangam beka mbulu di nyoma ko sobe. Merci beaucoup. Mais fait ka déclaration temelen ko fe déclaration flana o ka kuna foli un programme de campagne nous signé mes activités chamanka activité d'obin oui ka ta plateau kan ka fait nyefo ka constitution nyefo anga jamana donné mais activité ba flabe en fond foi no meeting oui meeting un programme de meeting nala sonama mercredi nato 14 juin on va faire un meeting sabake ñoo fait mon petit Tombouctou ani Gao no boray domu dawka no jeudi 15 juin on va faire un meeting que Kai Kulukuro Segou ani Sigaso nyala ka je juma nato meeting de clôture ba au que vendredi 16 juin donc on va ni vraiment malien befé Malem Fembeni, Malem Mounoubeni, ni Dougouna, vraiment coup Chessri Kosobe pour nous accompagner afin que dimanche 18 juin, que le oui massif l'emporte totalement dans notre pays. On y bradi. Concernant la première question, que ce soit les émissions radio ou autres, c'est important de comprendre qu'il y a des activités qui sont permanentes et constantes, comme la sensibilisation, les interviews, les émissions radio. Et ça, on le fait et on le fera tout le temps par divers canaux, bien entendu, et avec votre contribution.
La raison pour laquelle nous avons annoncé les meetings, parce que les meetings, il est important de préciser à la fois les lieux et les dates. Sinon, bien entendu, à part les meetings, je pense qu'avant d'annoncer ce programme de meeting, nous avons eu, j'ai fait mention, et j'ai souligné un peu les différentes activités que nous faisons de manière constante et de manière courante, comme les émissions radio ou les interviews. Donc soyez sûr que nous vous contacterons très bientôt et organiser ces différents programmes, activités de passage. Pour la question concernant les cartes d'électeurs, on le sait, c'est une source de préoccupation. Soyez sûr que le moment venu, les canaux officiels et appropriés, soit les membres du gouvernement dans leurs attributions officielles ou l'EJ, l'autorité indépendante de gestion des élections vous dira un peu quelles sont les stratégies à mener. Actuellement, dans le cadre de mes fonctions de coordinateur, je ne suis pas du tout habilité à vous dire quelles sont les stratégies. Mais soyez sûr que, bien entendu, vous serez informés de manière appropriée. Mais il est important de savoir, c'est vrai, avoir des cartes d'électeurs est notre souhait. C'est notre souhait et je pense que nous allons nous impliquer en tant que membres de ce collectif pour aider à ce que tous les Maliens, autant que faire se peut, en âge de voter, puissent avoir leur carte d'électeur. La question de M. Diakité, je voudrais essayer de dire que faire un meeting est également une activité concrète. Mais comme je l'ai dit, faire des meetings n'est pas la seule activité du collectif. Il y a d'autres activités. Bien entendu, nous n'avons pas oublié beaucoup de porte-à-porte et nous sommes permanemment disponibles à la disposition de nos compatriotes et nous allons vers eux sur le terrain pour leur expliquer la pertinence et la nécessité d'adopter ce projet de référendum. Mais il est important d'annoncer d'ores et déjà les programmes de meeting. Mais évidemment, les meetings n'ont pas l'exclusivité de nos différentes activités. Maintenant, les sources de financement, évidemment, c'est les contributions volontaires des membres du collectif eux-mêmes, concernant les garanties par rapport à nos emplois du temps. Forcément, il y aura une incidence, mais je pense que parce que nous aimons notre pays, nous sommes prêts à faire face et à supporter cette charge supplémentaire. Merci beaucoup. Du collectif, mesdames et messieurs les membres du gouvernement, du Haut Conseil des collectivités, du Conseil national de transition, du Conseil social et culturel, citoyens, personnalités, bonjour mesdames et messieurs de la presse. À la suite de monsieur le ministre d'État, je voudrais juste insister sur un aspect, puisque la réponse à la première question ayant été répondue, c'est-à-dire ce sont les représentants institutionnels qui s'ajoutent justement aux coordinations des partis politiques, mais également de la société civile, et que vous aviez déjà vu au sein de la coordination nationale pour le oui. La question qui se pose, c'est de dire, nous institutionnels, en quoi justement nous pourrons ici, puisque la question a été véritablement insinuée, nous ajouter à ceux qui avaient déjà entrepris cette action pour le oui dans la campagne référendaire. C'est un acte inédit. Quand c'est dit ainsi, il faut le comprendre. C'est la toute première fois au Mali qu'il y a une campagne référendaire. Les autres conditions que nous avons eues jusque-là, au nombre de 3, n'ont pas fait l'objet de campagne référendaire, n'ont même pas fait l'objet d'une vulgarisation auprès des forces vives. Donc c'est la toute première fois. Et dans un cadre ouvert, démocratique, de parole libre. Et ce n'est pas une compétition électorale aussi. Il n'y a pas de candidats en face les uns des autres. Et nous n'avons pas cette culture de la campagne référendaire. Sauf que, vous voyez bien quand même que l'engagement a été pris. Quand on a tenu les assises nationales de la refondation, de donner corps aux desiderata, aux attentes et aux aspirations exprimées par le peuple malien. Et
Cet engagement a été pris par le président de la transition avec tout l'arsenal étatique, donc le gouvernement et les autres institutions. Comment y parvenir en restant dans une situation de réserve? Alors que nous ne faisons que promouvoir le Mali courant auquel nous nous sommes engagés. C'est cela. La constitution n'est pas, c'est un projet de constitution. Ce n'est pas un projet de société d'un parti politique. Ce n'est pas un programme de gouvernement d'un parti politique. Il s'agit du projet de constitution des Maliens qui va jeter les bases de la refondation du Mali. Donc, et nous sommes citoyens. Moi, très souvent, je le dis aux uns aux autres, je porte certes la casquette de ministre, mais à tous les coups, je me sens toujours comme à la place de l'indépendance, au M5 RFP, face au peuple malien. Oui, et que cet engagement que nous avons pris devant le peuple, nous devons nous battre pour justement pouvoir l'accomplir. Et c'est ce qui est en train d'être fait. Ce n'est pas contre un candidat. En le faisant, est-ce qu'on porte atteinte à un intérêt quelconque d'un candidat ou d'un autre citoyen malien en tant que tel? Non. Donc il s'agit simplement de prendre les choses à bras le corps et justement de s'engager. Ça, il faudrait qu'on en tienne. Ce programme d'activité qui a été décliné tout à l'heure, ce n'est que pour les institutionnels. Il y a des acteurs à tous les niveaux, au niveau collectif jusqu'au niveau individuel citoyen, qui sont à l'œuvre et qui travaillent aujourd'hui, ici à l'intérieur du pays comme à l'extérieur. Nous sommes d'accord? Donc ça, il faudrait comprendre que les uns et les autres sont à l'œuvre et travaillent d'arrache-pied pour pouvoir le réussir. Ce qui est important, et je vais finir par là, c'est de dire quelle légitimité, quel degré de légitimité nous allons donner au projet de constitution qui va être adopté par les Maliens. C'est ce qui préoccupe et c'est ce qui est important, ce signal que nous donnerons à nous, aux uns et aux autres Maliens, mais également à tous les autres partenaires, à toute la communauté internationale, pour dire que le Mali est debout une fois pour toutes et pour de bon. Et c'est ce que nous devrons nous engager à faire. Et c'est ce qui nous engage réellement. Nous sommes des citoyens maliens avant d'être toute autre chose. Et c'est un acte citoyen que de promouvoir le projet de constitution qui prend en charge nos aspirations et de le faire adopter par un oui massif. Je vous remercie de votre aimable attention. Élection référendaire, Amadou la Kadaka, il y a été ando flémi. Kasi ambangani misisama, iba sur Amadou la élection référendaire. Donc en tant que Tchougado. Donc nous connaissons amoni jina terrain kan ante anga ka fo ambesienti wala ma ministry wala ma institution to tola ngambeya kadaka ni pour le constitution bela jilinga nga fam ga fo président son l'excellence le colonel Assimi Goïta adeka projet loi les projets porté par ka bo awre malien kan na ni yoro mo ga assise nationale de la refondation au cours du mai ni famare très jigi drenga ka barake en façon jama en bela jile ka wi ka barake ya sa constitution mu ni en constitution ni anga sika je ka constitution ta ka lawari ka jina maya na ajina mari dronte kada ka sika ta na ka ke ni taux de participation mu me la kali jio no bibina mu man juala na zara mu me fe gusti no nga bula gusti kile mai ka fo jena ni constitution de la communauté bora ku ga ni son jaira waka dusu man jaira ka ni constitution ma kasika para coordonner kadaka wi mo anga chamfo ada matene force politique ou les acteurs de la société civile au lobby na kaka on fane bi niveau de responsabilité do la en fane ga jigi terrain na au no fait en bela de nga duki bo kanga fokia obla kata terrain ga ka o de nga sika pare o kumu de mona la en sika fo donc afolo amada de tuena ore ka fo bolive na nga ta jamana région baola chef de jamana ka représentant baro gouverneur ou pays chef de la préfet ou sous-préfet ou pays politiquement ou société civile mo bolu ba parala na mitang nga nyuma ke punya maida ke maltito ina sera ka suroro na wati de kunino wote na ko fa fere ko wole de la limbe malite bela jilima ka fo campagne de la na campagne d'atuli
président b'a laɲini k'a fɔ bɛɛ lajɛlen de ka bɔ mun bɛ se k'i ka tama ta o bɛ k'i ka tama ta mun bɛ se k'i ka balani ta o k'i ka balani ta mun bɛ se ka bɔ ni mun ye o ka bɔ n'o ye an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka taa kuma an ka taa ɲɔgɔn bɔrɔ an ka taa ka constitution de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna stade du 26 mars la juma don ni juma jiginna dɔrɔn maliden cɛ a n'a muso jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka wuli bila i ka organisation i ka maaw ma malien minnu bɛ jamana kɔ kan n'o ye malien établi à l'extérieur ye ni sifinnakaw n'u bɛ video kɛ ni activiste don an b'u fo nin kɛnɛ kan kosɛbɛ u ka mɔgɔw wele u b'u ka jama wele u b'u ka organisation wele an bɛɛ lajɛlen ka taa opposition côté nin ko in na ka d'a kan kan bi wuli an bɛɛ lajɛlen de kelen an bɛ président de kɔ président ka laɲini an bɛɛ lajɛlen bɛ taa n'o sira de président ko ale ka mandat ni gɛlɛya bɔra la ni wɔsi bɔra la se ka denmisɛnninw kalankaw o bɔra anw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bi bi na n'i ye jamana jateminɛ sifinnakaw hali sali kɔnɔ anw de ka ca ni bɛɛ lajɛlen ye maakɔrɔw b'u se kɛ tiɲɛ don u ye dɔ kɛ jamana ye tiɲɛ don u y'u se kɛ k'u dan yira nka anw minnu y'u denw ye anw minnu y'u bɔnnaw ye bi a ka kan an ka bɔ k'a yira k'a fɔ fanga ye anw ta de ye jamana ye anw ta de ye anw de bɛ se ka jɔ ni jamana ye k'an ka son excellence le président Assimi Goïta k'a jukɔrɔma titi k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ an b'a kɔ sadi fali walama jama bɔli o tɛ baromètre ye k'a fɔ campagne yɛrɛ campagne man ɲɛ nka nisɔndiya don bonyamasegin don ka ɲɛsin fanga ma k'a fɔ a ye an b'a kɔ wa sifinnakaw o wele de tun ne fɛnɛ bolo o lase an ma merci beaucoup alors bonya b'a la ne bɛ fɛ ka min fɔ question ninnu bɛɛ lamɛn ni hakili ye mais question ninnu kɔnɔ ne ye faamuyali dɔ k'a la min b'a yira k'a fɔ an bɛ baara min na dɔw ka baara don dɔw ka baara tɛ mais ce que je vais vous dire chaque citoyen chaque malien est en mission d'État parce que constitution de nous que tu sois pour le oui ou pour le non ni constitution votera bɛɛ ta de don donc bɛɛ ka dɔn k'a fɔ i bɛ yɔrɔ yɔrɔ fitinin ko t'a la belebeleba ko t'a la bɛɛ de kunko don donc bɛɛ de kan k'a kɛ i n'a fɔ anw filɛ ka a ŋaniya ta cogo min comme citoyen k'an bɛ k'a kɛ bɛɛ ka baara de don bɛɛ de bɛ mission d'État la parce que n'a votera don o don jamana bɛɛ b'i yɛrɛ den bɛɛ b'i yɛrɛ a kɔnɔ donc an k'o bila hakili la k'a fɔ anw bɛ ka min kɛ jama fɛn fɛn filɛ nin salle kɔnɔ journaliste fara ɲamakala kan a fara mɔgɔ o mɔgɔ bɛ nin salle kɔnɔ fɛn fɛn maliyɛn den bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ kan k'o ɲɔgɔn kelen de kɛ n'i ka hakilina ye n'i ka dukɔnɔ ye parce que n bɛ min fana fɔ ka tugu o la o ye anw musow ye sifinnakaw aw ta fɔra aw ye an ka siniɲɛsigi o de don anw denw ka siniɲɛsigi n'i y'a ye ne ye n sigi nin kɛnɛ kan k'a fɔ n b'a voter oui n y'a kɛ n denw ka siniɲɛsigi kama parce que anw ye dɔ kɛ ka ban donc musolakaw aw bɛ yɔrɔ yɔrɔ togoda fara duguba kɔnɔ mɔgɔ kan kalanden fara kalanbali kan an bɛɛ jɛ don an k'an jija an ka bɔ an k'an denw bɔ an ka taa voter n'an votera o ye jamanadenw kumakan ye a kumakan a b'an lase yɔrɔ jan an ka Mali bɛ degun min kɔnɔ a b'an bɔ kɔnɔ wa diɲɛmɔgɔ b'a dɔn fana k'a fɔ Mali ye min ye jamanaba don wa an bɛnnen don o la hakɛto bɛ nin kan. an ka membre du gouvernement minnu b'an cɛla yan bi ani an ka ɲamakalaw ani CNT mɔgɔw k'u bɛɛ fo dan tɛ foli mun na an bɛ yɛrɛ kɛnɛ de kan ni collectivité foyi ye maliyɛnw de sigilen filɛ nin ye an bɛ kuma na maliyɛnw donc danfara foyi de t'a la ala ye Mali kɛ dugu barikalen de ye kuma kelen mun fɔra san 2 in kɔnɔna na n'o ye refondation ye k'an bɔ kɔrɔlen na ka na kura dɔ la o kura in de filɛ nin ye fɛn bɛɛ kan ka kɛ la campagne référendaire mun bɛ k'a la a ma kɛ Mali kɔnɔ k'an ka wuli de bɛɛ k'a fɔ oui dɔ k'a fɔ non dɔ k'a fɔ n sɔnna dɔ k'a ma o ye hɛrɛ de ye dɛ bɛɛ labilalen bɛɛ k'i hakilinata di o de ye démocratie bi anw bɛ yan oui bɛ salle dɔ in kɔnɔ o fana yamaruya don u bɛ se k'u ta kɛ donc an ka ɲɔgɔn bolo minɛ nin ye faso ko de nin tɛ n bɛ voter karisa contre la nin vote in ye n ka jamana de n ka fasodenya i b'o de yira donc an b'a ɲini aw fɛ aw journaliste bi aw weleli ka na kɛnɛ in kan aw de ye an tulo n'an daw ye aw fana jɔyɔrɔba de bɛ jamana ka baara la n'a fɔra ko kalafili donc bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la
anya ministre ya fo bibi nda sigilen fleni ministre tade abata tom n'était président du conseil économique vice-président conseil économique ne Amadou Santi Dafé an nambe ci wéré de la o ci yembal de ya ci di donc ñina fe harsa programme mënu di len fleni programme galante ni yow war ko te ni fen ko te a fora di anga ñokon bolom na nga ñokon dafa mo be sali ngona yambi mo be mali kono yambi ou be association na ou re damon ou be ton jekulu do kono nulu flabra kelemora ou be salfa nan ça va par la nyanga ibado kono mo be jo 26 marti dala donc o de baran ke chugoy journaliste aw be tanu strade ka fode anga franyanka mandataire de 8 siglen flene encore ni 8 ko kuma do nan far la nyanka a fora chugo mina vendredi ala sonna juma mana jigi ala re barkala anga moru nanga dugu do kela nu ye do ke kanye 26 mars be fam o be joda akana seka to baka salam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ما كلم بيو بما يبين جابي نعم الدين سنين دولي دا ne makro bay o karsa ebe boroj me ne be bol lagide kane yowa ko war kane yowa benen kay togo kay mali ebe bo mali la mali kada ne mali deni ma bana mali de ambe mali deni mai fora sisa élection individualité malikodu wa boraw de dafene de assise la kana ansi ya kambe kumara kon fo de on de afo wa on de bake ala kan deme salala rasuli mba fo ka wala demando modo clôture yemara yina fe ka fo bomana kana parce que vraiment dugu ta temelen ko fe ananga kuma ta temele koffe ma be mu ñini malen din befe akira che akira muso akira nga shifula kawe akira malen munu be malire konala ni anga malen munu be dugu kokan amena ta référendum numana le 18 juin 2023 anga jamana ñemo son excellence colonel Assimi Goïta président de la transition a Klinga projet de constitution tablé en Beretadou parce qu'un bébé en iré là à Konala. Je pense que fina commence à l'ambela, à Beda Dunala. Donc vraiment me voulez bla malin bela jelema. Anga la datibu ni dugutibu ni jamanatibu. Ani ken iré balakerao. Nanga kumatibu. Malin bela jelen che mabo musola. Vraiment bega bo ko kunokuru nala sonama le 18 juin 2023. En Begabo, quand dit avec un oui massif pour ce projet de constitution. Ame doke ala ka benwa. Komundon amadawo kelekama. Référendum yefemi bek ban bekanga yorosro. Enye ambegam bolo di nyoma. Here kumadedu. Munumbe albi nolube nola, noluma famia. Vraiment be wolo bluma ka fo ko anda eleneno, numa mu famia. Ukana amba fui. Hal nu mana rebe gerela vraiment kata nyefuye kafo mumbu kuna ibeta soro ote ame gerola ante segola ante na dabla ni ala sonama fuga famia ori anga mission ori anga la nyini fana ame doke vraiment la ka ben roya ame media mro journaliste fem bien ni vidéo tigu ni journaux écrivain munumlo vraiment au befo ka wali mandon en jigu ba kan parce que de kuma la c'est nala sonama ni temele kofe ambe saw bela jelema teme et que baratom na ketugumna manga bulu di nyoma pour que baraka sika ke gagner mais beaucoup là vraiment ba befo ka wala demandons vive le Mali et vivement le 8 massif pour le 18. Merci.
K'aw ladɔnniya ko campagne datuguli damadalajɛba bɛ kɛ juin kalo tile 16 nata 26 mars ntolanci kɛnɛba kan Bamakɔ.